Balimao annokuma très urgent et très grave. Balimao, billet mercredi 4 février 2026. Quand le conseil malien des chargeurs maliens ko o de bora ko CMC o de bora ka kangarma dake Mali ka conteneur wayirika e fenge Sénégal ka conteneur bayirika de be Mali koro kuka segi. C'est-à-dire que ou ye conteneur ni iga fait na port là ou be conteneur mun dima itate ni iga mina ba ko ne be sigi ka tanu conteneur yi o conteneur ba chama de be Mali kono kuka sigi ka tanu au Sénégal desele me ko ke mena communiquer kala kuba ngini ko ka takanu ka fongi insécurité de bebi a Sénégal o dimine no de tende ko lo de dimine no bi de Malien communiquer fleni mena communiquer kala aw ne ambe jambe communiquer na jenyo fait communiquer voilà communiquer fleni communique voilà le président du conseil malien voilà le président du conseil malien des chargeurs CMC voilà constate que les conteneurs vides ne sont pas restitués par les chargeurs transporteurs et transitaires maliens. Cette situation est devenue une préoccupation majeure pour la chaîne logistique nationale et régionale. Vous avez remarqué que Mali et Malien Mountara conteneur ni fonta. Nous yuka menon bo conteneur au lieu ka sigi ka takana coup de seleme ka takana yi. À la date du 2 février 2026, plus de 4000 conteneurs vides sont bloqués au Mali à la suite d'une réunion de concertation tenue à Dakar le 20 janvier 2026 entre les lignes maritimes et les services extérieurs maliens concernés. Il a été signalé que 2800 conteneurs pour MSC, 700 conteneurs pour Hapaluka, entre et autres. Ou ka conteneur banani, wanani, conteneur wanani nebe Mali kono. Yaro compagnie baoube, ou ka MSC moko nunu, pela jele me MSC do munu de la ka communiquer bla, koute fe ka barakeni Mali. Non seulement situation fla de bi. Mali reka, Mali on ka mina stocké les flèches Dakar. Mali on décelé me ka to takana noy. Au même moment, an yu ka conteneur munu fana takana noy, nanga mina on bo kono. Au conteneur anga takano o langolo nye ko duma an décelé me ko ke. Au problème fla de bi. Anga mina on flè an décelé me ka tanga mina on ta. Anga mina munu fana nana au lieu qu'anga singa taka ou ka conteneur ou douma en décelé ko fana ke à cause de l'insécurité. Sénégal commencera ka dimi. Malien on kera fade na sina samarai. Mais maloya bolo ko cha malora ko. Allah. Djembe kumbe ka kulini jamana mtoko bi. O jamana de kele fle ka ama ni kuma shulu de billahi. Ni ou chien fla de depuis ngina sanjora ou chien fla de fle. Awo ya be fode. Ou ya mune fo ça non. À cet effet, le conseil malien des chargeurs souligne que cette situation entraîne une raréfaction critique des conteneurs vides au port de Dakar. Les perturbations dans l'approvisionnement du Mali et un risque réel de durcissement des conditions d'exploitation et des opérateurs économiques maliens par les amateurs. A konin ko inkara dugumbadi. Abina fo etara e restaurant e dumuni san e restaurant kono. E dumuni ke acheti la ani plateau la e kan ko di e restaurant ki ba ka ko mo go refrabe dumuni ko la e o becha katanu wifi. Yaro deseli benade. Mali fleka conteneur munu bloquer Mali kono. Avec un problème pas de créer Sénégal konobi parce que mogawera ou fona beta Sénégal pour là oluka mina un natola fait conteneur ko problème be ka wuli Mali sababu ya bulu be teni de ko wulu faramba niga wulu fara faka dota biki Mali kara fadi una sina samara dibi ni président Colombia jamana kuna be ketandi anga communiquer to kala selon les amateurs
les conteneurs constituent un outil stratégique de la chaîne logistique dont la rétention prolongée peut causer des désagréments aux chargeurs maliens et la fluidité du commerce extérieur du Mali. Pour le bas de Kanyakati, Balassi Mali, commerce extérieur là. En conséquence, le CMC invite toute personne physique ou morale détenant encore des conteneurs vides à procéder sans délai à leur restitution aux amateurs au port de Dakar, conformément aux engagements contractuels et à la réglementation en la matière. Ko CMC, you ka compagnie be no munu be conteneur jigi. O CMC mogoko kay na nga fengui. Abina fo no ngara molo ya ede. Ku kana na ye sans ko Mali ka fere sugo beke ku ka conteneur munu be kakara to yin ko vraiment kakara to nyen ko. Aflede. Voilà. Ku kana nou ede. Par ailleurs, le Conseil malien des chargeurs indique qu'à la date du 2 février 2026, il reste encore 304 conteneurs en souffrance au port autonome de Dakar. Oh, et Conseil chargeur Mogokoko, Olu yere fanaka conteneur Kemes Saba ani Joli yere 307 Kemes Saba ani Nani 304 Kemes Saba conteneur Kemes Saba Nani wore fana be tuguni. Ko vraiment ko Malion décelé ka to fanata au lieu au gland ko blay ou décelé ko to fanata ka kera tonye bina de fana ngo Mali ni Sénégal frontière ngabe bina ka mo de bulu. Voilà. Donc Dakar, le CMC demande aux propriétaires du dit conteneur de procéder urgemment à leur enlèvement au plus tard le 24 février 2026. Passé ce délai, aucune dérogation ne sera accordée. Le président du Conseil des chargeurs compte sur la bonne compréhension de tous. Voilà. Kissima dit Bakissima Sila. Voilà. Le 3 février 2026. Donc, ni février kalot le Mougandani, konu matata. Ah, aywa ko to be gela ka ta fede ma be fle imbe insécurité di agno de fo malien alay arjana de daile malien ni asimi gotai asimi panga bo arjana kono ka ta do jahannama ta sumade la wakati bina an be kun bolo be nyogon bolo an de kun be ni jatika wale mo nyini billahi malien be ni sonjali be ko l'armée monte en puissance. Asimi Gotayan tout la kata kele fou créé. Ka Malien bla nyogona. Sorasi munu mise ka jatika wale mko kele kulu kele. Malien de munu mise ka Malien aklisiki. Ni kuma ka nyuma kulu kele kanani galontekela ni mana moko yi. Ala ya baraka bambi. Massa. Imaro ni molo yayi. 2022 Sénégal kunte kan fo Malima. Kay taw ka fenta muna tenata. Abina fo jurudo moko la. Ibe ka Canada fa dumbe molo ya. Allah. Aflede. Ko wulu farmba ni ga wulu farm faka do tabikim. Asim Gota ga wulu farm be faka. Akera fade na sina samaray. Voilà, c'est la honte. Malien ko be flede. Neke même fo Mali sur asu nyana na mani ngenga boya teka Mali mara. Insécurité do retare insécurité droli. Moko ka fe mambulu ka dese ka tono fanayi. Ani usigide tele ba fo ko ayi. Ku klara jatka ku jatka wale be faka ka ba. Ma u tseka ta kai. Kai bebe ka minebi Mali fam bebe ka mine ngon mbulubi ala ka barka do malla nde ku information do Malien ambe do ka ala ka barka do jamana ina nde ku info do Malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no ala be Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abene segu tungara ka corps modo urgent 10 euro be no yaw retay u ko fa baka banque information be do aw sumo be malla Sénégal Korbar Cameroun abol ko orange numéro ta nu to be 40 ga na warchi ma baso orange monena sur place wato wakati ja abe warchi drome kele auta sara Senwave yere photo fle na télécharger do ne ka corps mo urgent o do kundo aka be ciao.